Kanubagaw, aw salamalekum. Aw dan kana aw ka bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma, k'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, o n'a ɲɔgɔnna caman, ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ, o n'a nafama yɔrɔ, ani technologie gɛlɛya ni tɔɔrɔ min fana bɛ sɔrɔ olu sanfɛ. O de hukumu kɔnɔna na, an ye wele bila an ka maaba dɔ ma, n'ale de tɔgɔ ye Seku Mariko. Infographe don, a bɛ imagew bayɛlɛma ka di mɔgɔw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka bi babu bɛ boli fɛn min kan, o de ye maa minnu bɛ yen nɔ ka se ka mɔgɔw ja suɲɛ ka arnaque k'u kan an ka réseaux sociaux kan. I bɛ taa sɔrɔ maa dɔ bɛ yen nɔ, image dɔ bɛ e kan da la k'a sɔrɔ e yɛrɛ yɛrɛbakun tɛ, k'i mako to tiɲɛ n'o ye. Bi an ye Seku wele a ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye. Nka sɔnni an ka tɛmɛ an ka babu cɛ, an bɛ kuma da yɛrɛ ma a ka ɲɛfɔli k'an ye a yɛrɛ kan. Seku. O diyara n ye. An bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan, ka teleso baarakɛlaw yɛrɛ fo, dantɛ aw yɛrɛ la. Ne tɔgɔ ye Seku Mariko, ne ye infographe ye. Komi i y'a fɔ cogo min na, mɔgɔ min ka baara bɛnnen don jaw dilanni ma, an ka baara jaw ani basi banderole, an b'olu bɛɛ lajɛlen dilan. Mais bi i y'an wele mun hukumu kɔnɔna na bi, o de ye an ka baara yɛrɛ ye. An bɛna kuma o de kan, n'o de ye minnu bɛ jaw bamayɛlɛma ka mɔgɔ wɛrɛ kunkolo ta k'a sigi mɔgɔ wɛrɛ kan da la, k'a sɔrɔ la o t'a tigi ye. Ni Ala sɔnna, an bɛna kuma o kan. An ye Seku Mariko ye. Ok Seku, o diyara n ye. An ka bi ɲininkali fɔlɔ ye fɛn min ye, o de ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ, an b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ yen nɔ, u bɛ maaw ka image ta k'i ja ta. I bɛ taa sɔrɔ profil dɔ bɛ yen nɔ, u cɛ ka ɲi kojugu, nka i kan ka siran a tigilamɔgɔw ɲɛ. An y'a ye k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ o profil ninnu da la, arnaqueurs b'a ta ka image feere mɔgɔw ma k'i arnaquer n'a ye. E yɛrɛ bolo, o bɛ kɛ cogo di? Wala, sisan an b'i fo k'i barikada. I ka question, o diyara n ye. I b'a dɔn, nin fɛn in a bɛ kɛ, a mɛnna, a ma daminɛ bi la quoi. Arnaqueur ka nin baara in, a mɛnna la. Ne yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ a la. 2009 waati, cɛ dɔ tun bɛ anw fɛ yen. Ale kɔni y'an dafɛ jamana mɔgɔ dɔ ye. I b'a sɔrɔ ale tun ye arnaqueur yɛrɛ de, sabula a tun bɛ ne wele n ka tugu a kɔ, an ka taa cyber la. N'an taara cyber la, i b'a sɔrɔ la profil min b'ale kɔrɔ, o ti o ye muso de ye, mais ne b'a dɔn ale ye cɛ ye. Ne bɛ sigi a kɛrɛfɛ, a bɛ kuma ni tubabuw ye écrit la. I b'a ye, u ka fɛn fanba ye écrit de ye quoi. A bɛ musow image ɲini ɲini k'a bila bila profil la, a bɛ mɔgɔw gosi n'a ye. Bon, fɛn ma daminɛ bi. Jango bi bi, n'an bɛ don min na ko bi, réseaux sociaux a cayara quoi. Facebook bɛ yen, o tun tɛ yen fɔlɔ. WhatsApp bɛ yen, o tun tɛ yen fɔlɔ. Instagram bɛ yen, o tun tɛ yen fɔlɔ. Sisan an ka photos cayara, mɔgɔ tɛ se ka photo contrôler bilen quoi. E bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la, i bɛ photo ta, i content, i b'a publier. Hali n'i m'a publier, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a publier. Donc arnaqueurs bɛ o photo ninnu de ta, u b'a ta an yɛrɛ ka compte de kan. Donc n'u ye photo min ta, u bɛ taa bila u yɛrɛ ka profil kan ka mɔgɔw arnaquer n'a ye. C'est à dire e ye cɛ de ye, mais i bɛ taa muso ye photo la, muso dagabana mun yelen cɛ ka ɲi, n'i y'a ye dɔrɔn, i bɛ girin ka amitié demander n'a ye. Donc u bɛ mɔgɔw gosi ni o kɛcogoya de ye. I y'a faamuya? Bon, sisan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, u bɛ mɔgɔw sɔrɔ cogo jumɛn? N'u y'i ka photo ta sisan k'a bila u ka profil la, u bɛ amitié demander ni mɔgɔw ye. Amitié demander kɔ, u bɛna wariko de fɔ. Bon, i y'a ye, wariko in dun filɛ nin ye, a bɛɛ bɛna laban o kelen de la. N bɛ se ka mun fɔ sisan o la? Ja ninnu yɛrɛ dilancogoya, komi an ka baara ye ja ninnu dilannen quoi. Sisan ne bɛ se ka e Awa kunkolo photo ta ka taa nɔrɔ mɔgɔ dɔ kunkolo photo ta la ka wari ɲini ni a ye. Donc sisan mɔgɔ mun ti a dɔn, a bɛ k'olu kɔnɔ ko nin yɛrɛ de ye Awa ye. Directement u bɛ amitié demander ni e ye, sabula e yɛrɛ ye cogoya diyara u ye. Donc u bɛ amitié demander ni e ye, k'a sɔrɔ e ye cɛ de ye, mais u ye muso de photo ta k'o bila u ka profil sanfɛ. Donc mɔgɔ tɛ se ka bɔ a kalama cogo si la quoi. Donc diyagoya u bɛ mɔgɔw sɔrɔ arnaque la ka mɔgɔw gosi, sabula an yɛrɛ de b'an ka photo bila an ka profil sanfɛ, an b'an ka photo bila an ka page kan. Donc arnaqueur b'u profiter o de la ka mɔgɔw gosi ni o sira ye. I ka kuma latigɛ tɛ o yɔrɔ in na. I bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn ko k'a fɔ e photo, i n'a fɔ photo in dilanna de k'a sɔrɔ e yɛrɛ yɛrɛbakun tɛ? Sisan u bɛ dɔn cogoya min na, a dɔnni ka gɛlɛn kojugu. An ka baara la, i bɛ se ka mɔgɔ dɔ photo ta. Misali, sisan ni ne ye photo ta mariage yɔrɔ la, e jɔlen don o la, ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de photo ɲini Facebook kan, mɔgɔ min fana jɔlen don k'a ɲɛsin. Donc komi e jɔlen don, ne y'i ta k'i to mariage yɔrɔ, e jɔlen k'i ɲɛsin, donc n bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ photo ta sisan k'e kunkolo ta ka taa bila o kan da la. O la, n'i b'a fɛ k'o dɔn, a dɔn ka gɛlɛn kojugu, fo n'a sɔrɔla mɔgɔ min bi anw yɛrɛ ka baara kɛ. Mɔgɔ min bɛ anw ka baara kɛ, o tigi n'a ye photo in zoomer, a bɛna ye collage yɔrɔ dɔ b'a la quoi, a ɲɛda tigɛ yɔrɔ. N'a sɔrɔ a y'a tigi kan dɔrɔn de tigɛ, walima n'a yɛrɛ dɔrɔn de tigɛ, n'i ye a zoomer ka gɛrɛ, i bɛ trace dɔw ye a la. Donc i b'a dɔn o la ko photo in, nin tɛ photo in, photo in truquelen don. N'i m'a dɔn sen fɛ, mɔgɔ min tɛ se kosɛbɛ, i b'a sɔrɔ la olu bɛ photo ta. Misali, ni photo taara sɔgɔmada fɛ, sɔgɔmada yeelen bɛ kɛ e kan, a bɛ taa e kunkolo bila mun kan da la, i bɛ taa sɔrɔ la o photo taara tilegan fɛ, donc tilegan yeelen bɛ kɛ o la. A bɛ se ka dɔn o yɔrɔ de quoi. Donc n'a ye e kunkolo ta ka bila nin kan da la, e photo taara sɔgɔmada de fɛ, nin ta taara tilegan fɛ, donc tileganfɛla yeelen ni sɔgɔmadafɛla yeelen, i bɛ photo in zoomer ka gɛrɛ, i b'a sɔrɔ la u couleur tɛ kelen ye dɔɔni quoi. Walima ni mun t'a kalama yɛrɛ, o bɛ se ka farafin dɔ, mɔgɔ finman dɔ photo ta ka taa nɔrɔ mɔgɔ farilajɛ dɔ photo la. O la i b'a dɔn o fana na ko ni photo in truquera. Sinon n'o tɛ, a dɔn man di yɛrɛ de, a dɔn man di cogo si la. A bɛ se ka dɔn yɔrɔ min na, tubabu jamanaw kan, olu développé don kosɛbɛ, logiciel bɛ olu bolo, olu bɛ se ka détecter ko ni photo in man ɲi. Mais komi o tɛ anw fɛ yan fɔlɔ, n'a dun kɛr'i la, a ma nɔgɔn i ka se k'i yɛrɛ jɛya cogo si la, sabula mɔgɔ min y'a jaba tigɛ ani anw ka baarakɛla mun y'a dilan, anw dɔrɔn de bɛ se k'a dɔn ko nin ye janfa ye. Mais u y'a publier page kan, mɔgɔw bɛna ye, u b'a fɔ ko tiɲɛ don, k'a sɔrɔ tiɲɛ don tɛ. Bon, e kɛ man di k'i yɛrɛ jɛya cogo si la quoi. I jɛya cogo ye mun ye? I b'a to yen, waati yɛrɛ bɛ na ni tiɲɛ ye quoi, sabula a bɛna dɔwɛrɛ kɛ, mɔgɔw bɛna ye tuguni ko nin cɛ ka baara de ye nin. Voilà, o la a bɛ se ka dɔn o cogo de fɛ. Sinon a dɔn man di cogo si la quoi, a dɔn man di yɛrɛ yɛrɛ de. Fo an ka baarakɛlaw mun spécialisé don a ka baara la, o tigi de bɛ se k'a dɔn ko nin tigi ye nin photo truqué, a ye dɔ kan ta ka bila dɔ kan da la, ka sɔrɔ nin t'a tigi ye. Sinon o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na, maa caman bɛ yen nɔ, furu caman sarala a sababu kama, parce que i bɛ taa sɔrɔ furumuso dɔ bɛ yen nɔ, u photo bɛ kɛ Facebook sanfɛ, mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw kɛlen bɛ ka profil ta ka utiliser ka to ka chantage k'i la, k'a fɔ karisa, n'i ma nin diyan. I bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ kan b'a da la ani dɔw cɛ dɔw sigilen don jamamayɔrɔ dɔ la, walima mariage kɛnɛ dɔ la, walima restaurant na, walima u ka kojugu kɛyɔrɔ caman na, k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ. U b'o ja nin kɛ ka chantage k'a la, o ye furu caman tiɲɛ. Mais e yɛrɛ bolo, o dankari bɛ se ka kɛ o la cogo jumɛn? Bon, dankari bɛ se ka k'a la cogo min na sisan, a kɛcogo fɔlɔfɔlɔ, mɔgɔw de b'u janto u yɛrɛ la u ka photo publier taw la. Sisan n'an ye photo ta sisan, photo cayara kosɛbɛ quoi. An ma photo ta dɔrɔn, an bɛ se ka photo publier, mɔgɔ ka n'i ka photo bɛ publier, ka n'i ka vidéo bɛ publier. Sinon i jugu b'a sɔrɔ. O bɛ sɔrɔ mun fɛ? I b'a sɔrɔ la mɔgɔ dɔ bɛ k'e bɛlɛn, a mɛnna a bɛ k'i bɛlɛn, a ma se k'i lasɔrɔ, a ye ko dɔ k'i la ka tɛmɛ, o dimiya b'e la. Bon, e bɛ k'a bɛlɛn de n ka se k'a tigi tɔgɔ tiɲɛ. Donc o la u bɛ se ka muso yɛrɛ labɛn k'a bila cɛ la, a bɛ cɛ in ɲini kalo caman, a t'a sɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ don min na, a b'a fɔ cɛ in ma ko n b'a fɛ an ka kɛ kanu na, n b'a fɛ an ka kɛ, n bɛ fɛ an ka kɛ furu la. Donc o la u bɛ cɛ nɛgɛ ko an ka appel vidéo kɛ. N'u ye appel vidéo kɛ, muso yɛrɛ de fɔlɔ bi a yɛrɛ filmer, a ka hakɛ to, a langolo, a b'a langolo 12 filmer k'a yira cɛ la. Donc a b'a fɔ cɛ ma sisan: ɔ, ne ye n ta kɛ, i fana ka caméra jɔ i yɛrɛ la, i ka filmer, i ka a di yan nɔ. O b'a sɔrɔ la ale ka téléphone na, appel vidéo bɛ se ka enregistrer, mais cɛ t'o kalama. Ale mago bɛ cɛ ka vidéo in dɔrɔn de la quoi. N'ale y'o sɔrɔ directement, ale kelen tɛ, ani mɔgɔ wɛrɛw de bɛ janfa in kɛ. Arnaqueur fɛn o fɛn, n'i y'a profil fɛn o fɛn, i b'a sɔrɔ mɔgɔ naani de b'a kɔfɛ, walima a ka ca ni mɔgɔ naani. Donc ni muso in sera ka cɛ ka langolo photo sɔrɔ ou bien a vidéo sɔrɔ directement, a b'a passer cɛ ninnu ma, olu bɛ appel kɛ ka cɛ wele: bon, n'i ma nin wari in d'a ma, an b'i ka photo publier, walima n'i ma nin fɛn d'a ma, an b'i ka vidéo publier, i ka vidéo b'an bolo. Bon, ni o y'a sɔrɔ la a kɛra ten tigitigi k'e ma da i yɛrɛ la, sabula nin bɛ kɛ mɔgɔ la, mɔgɔ min fana donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ka ca. Sinon n'a sɔrɔla i donyɔrɔ ni bɔyɔrɔ ma ja, k'i dalen don i yɛrɛ la, e tɛ tulonkɛkɛla ye, i b'a sɔrɔ i tɛ siran a publier la quoi. Mais n'i ye siran a publier la, i bɛ taa sɔrɔ i donyɔrɔ ni i bɔyɔrɔ de ka ca. Bon, n'o o ko n'o cas ye mɔgɔ sɔrɔ, a fura yɛrɛ telimani ye mun ye kɛ? I b'a fɔ mɔgɔ ninnu ye: bon, a ye fɛn in publier. Sinon n'i m'a fɔ ten nɔ, a k'a ye ne ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ, o y'a ɲɛfɔ cogo min na, c'est à dire muso ye nin kelen de k'ale la. Ale ka vidéo sɔrɔlen directement, a ye vidéo di cɛw ma, o cɛ y'ale wele ko i ka vidéo b'an bolo, n'i ma nin wari in di, an b'a publier. Et pourtant cɛ siranna, cɛ tun b'a dɔn cɔ ale tun ma ko ɲuman kɛ tiɲɛ yɛrɛ la, sabula ale ye musotigi de ye, mais muso wɛrɛ de se k'a den tuguni k'ale ka langolo vidéo sɔrɔ. Ale siranna, ale ye wari di. U ye wari fɔlɔ min fɔ a ye, a y'o di. Bon, i b'a sɔrɔ la n'u y'o f'i ye, n'i y'o di dɔrɔn, a banna, o ye binnen u ka jan de kɔnɔ quoi. A ma tɛmɛ kalo 1 kan tuguni, u ye cɛ wele: n'i ma nin wari d'a ma tuguni, an b'a publier. Cɛ siranna, a y'o fana wari di. U t'a dabali bilen quoi. Sabanan, o de wari nana caya cɛ ma. Cɛ wulila sisan, a bɛ ka hakilila ɲini de kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, ale ye nin ko in kɛ ka a tile a la ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ siɲɛ kelen. Ale ye nin ko in kɛ. Bon, u bɛ k'a fɔ ale, ale ka wari di. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, u ye wari min fɔ nin sen, wari cayara, ale ka mun kɛ? Voilà, dɔ de y'a fɔ a ye n'a ma ɲɛ kɔni, nin cas kɛra tan nɔ. C'est à dire, n'ale n'a y'a publier dɔrɔn, ale muso ka furu bɛ sa diyagoya, sabula muso b'a fɔ ko bon, ne bɛ so kɔnɔ yan nɔ, i bɛ ne to yen ka taa kɛnɛmamɔgɔw la, ka tila k'i photo yɛrɛ ta k'a yira olu la. O yɔrɔnin ye tiɲɛ ye. N'i y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ, u bɛ baga, arnaqueur bɛ baga an ka photo ma k'a sigi mɔgɔ wɛrɛ kanw da la, ka photo ka a dilan cogo dɔ la, a sababu bɔra anw yɛrɛ la, parce que an yɛrɛ bakun ni Facebook kan, numéro inconnu bɛ tilen ka message ci i n'u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn na, i b'i ka vidéo ci a ma i lankolon. O de b'a to u yɛrɛ bɛ courage ta, u b'a fɔ ko n'i y'a ye karisa sɔnna ka nin kɛ, i jɔ, n'an ye mɔgɔ wɛrɛ ka profil ta k'a sigi nin kan da la, an bɛ nafolo wɛrɛ sɔrɔ. Ni pour que nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka se ka dabila, fo an yɛrɛ ka sabali, an ka fara ka kuma mɔgɔ inconnu fɛ réseaux sociaux kan, parce que bɛɛ lajɛlen t'an nin ye. O yɔrɔ in ye tiɲɛ ye. Mais misali la, n bɛ exemple dɔ ta. An balimakɛ dɔ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ, ale fana nin cas y'a sɔrɔ. Ani dɔ de kun ka di, u bɛ message ci, a bɛ komi a tigilamɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ dɔn ale kan. A filɛ k'a ka image de ta, an t'a dɔn a y'a kunkolo de sigi a kan wa, a y'a kɛ cogo cogo, nka a ye image in publier an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ka a makoto tiɲɛ. Donc ani mɔgɔ fɛn fɛn ka surun ɲɔgɔn na, ani mɔgɔ fɛn fɛn liénen don, abonné ye fɛn fɛn ye, olu bɛɛ lajɛlen image ye. Déjà c'est trop tard, ale ma sɔn ka wari di a tigilamɔgɔ ma, a tigilamɔgɔ fana filɛ ka a publier. Voilà. Bon, ne bɛ se ka mun fara nin ko kan toujours, o de ye mɔgɔw, an k'an janto anw yɛrɛ la. C'est à dire, adamaden quoi, ni hali i ma kɛ diinɛtigi ye, i ma kɛ silamɛ, i ma kɛ chrétien ye, mais bamanan tile la fɔlɔ, mɔgɔw jan bɔ u yɛrɛ la quoi. Mɔgɔ kana sɔn ka i yɛrɛ bɔ k'i yɛrɛ feere quoi. O dɔ ye mun ye? C'est à dire, bi an bɛ don min na ko bi, réseaux sociaux ka Mali kɔnɔ bi, an bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn mankutu de tiɲɛ, an bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn tɔgɔ de tiɲɛ, an bɛ ka ɲini k'an ta sara ɲɔgɔn na. Kɛlɛkɔrɔ bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ, e ma se ka o kɛlɛkɔrɔ, i ma se ka i munɛ bɔ cogo si la, olu bɛna ka na u yɛrɛ munɛ bɔ réseaux sociaux de sanfɛ. N'i y'a ye nin cas ye an balimakɛ sɔrɔ, bon, an t'a fɔ ko a yɛrɛ nɔ don, mais a ma a kɛcogoya, a ma janto a ka photo publier talaw la. Bon, hali n'a kɛra an bɛ photo publier, mais mɔgɔ wɛrɛw de fana bɛ yen tuguni minnu sigilen don, olu ka baara yɛrɛ bɛnnen don photo yɛrɛ tali k'a namara, k'a namara, k'a namara, ka se k'i tɔgɔ tiɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen la quoi. Nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen kun ye tɔgɔ tiɲɛw de ye o. I y'a faamu? C'est à dire, ni e ne ye photo ta, ko dɔ bɛ ne ni cɛ, a mɛnna, a ma se ka régler, ne ye fɛn dɔ ɲini fɛ, i ma sɔn ka di yan, o tɔɔrɔ bɛ ne na. Bon, ne bɛ fɛ ka n venger e la, ne bɛ e photo ta ka taa bila maalankolon dɔ photo kan na. A bɛ se ka kɛ o tigi fini t'a tigi la, a bɛ se ka kɛ fini fitininw b'a tigi la, walima a bɛ se ka kɛ a tigi ma man di mɔgɔ si ye. Donc ne b'e ta, hali ni m'i kunkolo sigi a kan da la, mais ne bɛ se k'e ta ka t'e sigi a kɛrɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ ani ye photo ta nin yɔrɔ in na, walima k'a kɛ i n'a fɔ ani e sigilen bɛ baro la, ka sɔrɔ la tiɲɛ tɛ, a tɛ baro la. N'a sɔrɔ e furulen don sisan, walima n'a sɔrɔ cɛ de don k'a furulen don, ne bɛ se ka muso ta ka na sigi a kɛrɛfɛ. O bɛ se k'o kɛ an ka application na quoi. Donc n'o sigira a kɛrɛfɛ, a ti dɔn cogo si la. Mɔgɔ min bɛ fɛn lajɛ Facebook kan, olu tɛna se k'a lasa ko tiɲɛ yɛrɛ ko nin tɛ karisa ye. A taara sigi mun kɛrɛfɛ, o man di mɔgɔ si quoi, mɔgɔ si a nege tɛ mɔgɔ si la, a ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Bon, n'u taara sigi a kɛrɛfɛ dɔrɔn, e bɛna mangoya sɔrɔ ale kama. Bon, abonné du t'o dɔn, mɔgɔ min bɛna ka n'a ka page ka n'a ka fɛnw lajɛ, olu t'o dɔn quoi. Donc a bɛ gɛlɛya, a bɛ gɛlɛya e de ma, sabula i tɔgɔ bɛ tiɲɛ. A ka ca la, a bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye diinɛtigi ye, a dɔw ye politicien ye, a dɔw ye mɔgɔba ye, mɔgɔw ka bonya bɛ mun kan, mɔgɔw ka tanga b'a kan. Bon, n'a fɔra ko e filɛ, mɔgɔw ka bonya b'i kan, mɔgɔw ka tanga b'i kan, ko e taara ye muso dɔ kɛrɛfɛ, muso min, an ka hakɛ to, a bɛ se ka kɛ a tigi ye sungurunba ye, a fɔra k'e yer'o kɛrɛfɛ, donc a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ directement ko nin y'i sunkuru ye, k'a sɔrɔ i sunkuru tɛ. A dabɔkun ye tɔgɔ tiɲɛ de ye quoi. A caman ye tɔgɔ tiɲɛ de ye, mankutu tiɲɛ. Ko dɔ bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ, a ma se ka a venger, a bɛna venger ni i tɔgɔ tiɲɛni de ye, ka photo dɔ dilan. Hali n'a bɛ taa wari di infographe ma, a bɛ se ka taa wari ba labila o ye, u b'i photo labɛn mankutu tiɲɛ yɛrɛ kama, ka tila ka sɛbɛnni k'a kɔrɔ. Bon, n'i ma kɛ ala dɔnbaa ye, walima n'i ma kɛ faamubatigi ye, e min b'a lajɛ, i b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye karisa ye, k'a sɔrɔ i t'a ɲɛɲini. O kosɔn an bɛ jugement min kɛ tile kɔnɔ, an kan ka dɔ bɔ jugement na quoi. Faamuyali sɔrɔ o la, monsieur Mariko. An ka jamukan ma ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ ma, kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo ka lase an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen? Voilà, n bɛ se ka, sɔnni ka bɔ émission kɔnɔ, n bɛna kelen fɔ. Procédure wɛrɛ bɛ tuguni mun ka jugu ka tɛmɛ hali an bɛ ka mun fɔ kan, o de ye terre à terre yɛrɛ ye sisan. Arnaqueur minnu bɛ sisan, u t'a kɛ réseau sanfɛ bilen dɛ, u bɛ taa ka t'u jɔ bariso yɛrɛ da la siɲɛ kelen ka musow bɛlɛn, muso minnu b'u cɛ janfa ka taa bari la ni kamalen wɛrɛ, ka cɛ to so kɔnɔ, ka cɛ to baarayɔrɔ la, cɛ bɔlen ka taa sugu la nasansen fɛ, muso min bɛ sira fara ka taa bariso la. Donc mɔgɔw dɔw bɛ ka sisan labɛn ka moto jɔ bari da la ka a bɛn ni bɔfan ye quoi. N'u ye muso min bɔtɔla ye bari kɔnɔ dɔrɔn, ko cɛ dɔ y'o ta dɔrɔn, directement u bɛ se ka o cɛ suit ani muso in bɛ ka taa, u b'a suit, u b'a dɛndɛn ka taa quoi. Ni cɛ taara muso jigin kari kunna ka segin, ale bɛ girin sani muso ka don so kɔnɔ, a bɛ girin ka taa jɔ ko n balimamuso, hakɛ to, i bɔra yɔrɔ min sisan sisan, n'i ma nin wari in di ne ma, n b'i don so kɔnɔ k'a fɔ. Bon, ni o y'a sɔrɔ la ko e ye muso furulen ye tiɲɛ yɛrɛ la, e y'i cɛ de janfa, i ja bɛ tigɛ, e ja bɛ tigɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la. Donc i b'a fɔ i bɛ wari in di cɛ in ma yalasa a kana se k'i tɔgɔ tiɲɛ. Bon, nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye? Musow, an ka fara cɛ janfa la, cɛw, an ka fara muso janfa la. C'est à dire nin bɛɛ bɛna segin jogo de ma. Adamadenw, an ka jogo ɲɛ, n'an jogo ɲɛ, an bɛ se ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ quoi. N bɛ mun fɔ réseau sanfɛ Mali kɔnɔ bi, réseau kan, an k'an janto an yɛrɛ la. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'an ɲini, an tɛ mun kalama, k'i tɔgɔ tiɲɛ. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'an ɲini, an tɛ mun kalama, k'i ta, i photo ta ka taa wari ɲini n'a ye, k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama. Donc an ka janto an ka photo publier taw la, ani an ka janto an ka kumaw na, an kana vidéo ci bɛɛ ma. Ne bɛ se k'o de fɔ sisan ka tugu nin kuma na. Ok Mariko, i ka nin walawalali diyara n ye. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin ko la. Nin kun ye misi Mariko ye an bolokɔrɔ ni Seku Mariko don. A nana walawalali min ka ɲi, o de ye an ka photo min bila réseau kan, a bɛ bayɛlɛma cogo jumɛn, mɔgɔw makoto bɛ tiɲɛ cogo min na, a bɛ dilan cogo jumɛn, o n'a ɲɔgɔnna caman. A nana ɲɛfɔli k'an ye, m'a dɔn an ye faamuyali caman sɔrɔ. An b'a ɲini réseau mɔgɔw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw minnu bɛ kɛ réseau kan, u b'u ka photo bila ta dɔn, barisa arnaqueur bɛ baga mɔgɔw ka photo ma ka arnaque k'a kan, k'i makoto tiɲɛ, walima k'i ni mɔgɔ dɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ o tɛ. Misali la, o faamu man di, barisa u bɛ photo in dilan cogo min na, a bɛ dɔn ko tiɲɛ don, nka sɔnni e nɔfɛ mɔgɔw k'a dɔn ko tiɲɛ tɛ, o y'a sɔrɔ ko caman kɛra, e mako t'u tiɲɛ na. Nka walasa o ka dabila, an yɛrɛ ka fara ka kuma mɔgɔw fɛ, barisa e b'i yɛrɛ filmer k'a ci o tigilamɔgɔ ma, e t'a tigilamɔgɔ dɔn, e t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na, aw ye ɲɔgɔn dɔn réseau sanfɛ dɔrɔn, e ye message caman, e y'i yɛrɛ filmer k'a d'a ma. An ka dan sigi o ko la walasa an ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka ɲɛ an bolo, barisa fɛn fɛn bɛ bila réseau sanfɛ, an k'a dɔn don n'a nata la, a kɛra san o san ye, e b'a ye image ye. Ni e m'a ye, e ka mɔgɔ min bɛ kɔfɛ, olu b'a ye, e denw b'a ye, e mɔdenw b'a ye, walima i tulomasamaw b'a ye, o bɛɛ ye makoto tiɲɛ de. An b'a ɲini aw fɛ, aw ka dan sigi o ko la. Ani fana, an tɛ bila tantɔ, an bɛ foli lase ni émission kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan fo Dabiya, n'o ye Sadio Sisoko a n'a nɔfɛ mɔgɔw ye, olu ye nin émission in kanubagaba dɔ ye. An bɛ foli lase a ma. An b'a fɔ aw k'an mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka ni jamukan in wɛrɛ lase aw ma. Aw k'an mɛn. Merci.